Conseil des ministres buguni ale baaraw bolo dɔ la arabadono bɛnna octobre kile 11 ma san 2023 Conseil des ministres bɛ ka fɔ jamana ɲɛmaa a tun bɛ ale ka ɲɛmaaya kɔnɔ tɛlɛkɛ colonel Assimi Goïta la Bamakɔ kuluba ka jira ka fɔ a fɔ ma ko mesures législatives et réglementaires an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ a fɔ ma ko urbanisme habitat des logements aménagement du territoire de la population ale kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka duko ani terrain ko fɔ ka taa se wa bunadamadenw yɛrɛ ka sigicogo sigida kɔnɔna la i bɛ ka fɔ o ministre fana o hakilinaw dɔw ta a fɔ ma ko projet de décret o baara dɔ bolo da la mun bɛ natali kɛ wa jamana yɛrɛ kɔnɔna la wa yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ dugu dɔw la i bɛ ka fɔ o yɔrɔ ninnu kan ka bila minɛn kɔnɔ wa sariya n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ mako ɲɛw la hɛrɛ ale ni jamana yɛrɛ ka hɛrɛ kama o dugu kɔnɔna la misaliyala a fɔ ma ko parcelle de terrain titre foncier bɛ tali kɛ numéro 32 33 34 wa cercle bɛ tali kɛ Nara cercle la wa a bɛna kɛ o yɔrɔ kofɔlen de la hakilijigila bɛ tali kɛ wa terrain la terrain mun fɔ ma ko parcelle de terrain kɛrɛnkɛrɛnnen la wa hectare 5 ani a kunkanfɛn k'i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ o bɛna ta ka se ka bila minɛn kɔnɔ o kɔfɛ tuguni hectare 44 ka taa se mun bɛ tali kɛ hectare 108 i b'a ye k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye ka se ka mun bɛ tali kɛ Nara dugu kɔnɔna ka kɛnɛba dɔw kɔni bɔ kɛnɛ minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka du kuraw jɔ maaw ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa sigi o yɔrɔ la mun bɛ tali kɛ 10 zone la n'o bɛ tali kɛ inondation ale ye cɛnni kɔni ta ka se maa minnu ma olu ka se ka taa bila o yɔrɔ kofɔlen na n'o fɔ ma ko recasement o baaraw fana bolo da la Bamakɔ octobre kile 11 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon ale bolo bɛ sɛbɛnw la